أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعليه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين أمبادي لمباو أني مامي منيان فبي ما دولنته ودي أني جورونو الحاج الشيخ أمادو سريبي بانو أمادو شونغا أني مالبياتنا مندولا فردا سبونيما ونشيخ أمادو بانو أمادو أيه فين تامان فو jamana in kono aya yira ka fo de ni jema fara malila ni sedew ma fara malila okuna abe tien ogolo okuna o kelenye France jamana mi no be mali kono aya yira ka fo de donte mendo na ka fo de France abe ta ka bo malila na ma ta ka bo malila ala be ko da ko mun ka bo kelenye ay danga do okuna ko ala na dunda France ko min anyina jamana in ko okuna nyeba la bi Amadu Bango Amadu o bela jele bora sirafe farakera malila seda alhamdulillah me ala fuka ala bargada franzi fana o ya yira ni ka bo jamana en kono o kuna yiki ya yira fana ka foko jamana jien kono ko unata o yere churo $10 occidental o ubna wulika unyeshi irisima ikunyo kuma fana fo wakati temelona anya ye fana o wula ku unyeshi irisima nga ya yira ka kuma kono ku tuna se irisila fiu wa occidental fana u desera irisila onga an klobe kuma do la be shamaro munun kale no ka an kamana gan kosebe o kuma juma ye ko o kale no ka atogobe di manda inter CPI o kuna ku kale no ga irisili fama ere no Vladimir Putin ye ko wele CPI la a shamaro ko in kale no ka an kamana gan o be ko nunu ye alaba yira ala ginola alaba ko nunu yira awla chogoyala utayira atayira mogotola chogoyamuna okuna ngone wulabi kasema ebisika hakli sigi kuma jume ibisiko fo anyana wala sa amesika antani amblado ko na assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mi alafu ka ala barikada mi jianfu biama munu abonela sego Amadou ka page nuna mawfo mi au kuna foni bi ayeni na mede mina min fo ye ma folon faso malila mogo hakile la ko mogo de ne blanna aya matine blani no sigatala de bari ala yere de ne da ke horonye o soro be ko dai sigatala onga ke horonye anga afriki hali nambi bolo nyoble ni gula o horonya doi sigatala ode kama maraka bole kusebe neti marafe kusebe okora jume tuka fe taka flene tuka ke avant dire ke mene maso maramo maso jonyama krowere tala de nete marafe nete marakwa ne faso mali ka fo ka be maran nanzara ufe otine arazi sigatola bari uka horanya mamu andaye oichi nanzara tine mara arabu tine mara sigatala mi arabu minga dinela o debi se ka mara yawm al-qiyamati ala kira sallallahu alaihi wasallam mo dinela sigatala note atine mara sanata esgafa donc kafie jena tigala minga jugu wenda doy meni yado atachu ti konoga nep mana duen ngot nazara o dama kunde de mali jugu no ma fora mali la abebe genga go bebe tai kunve na mi fo ne do ibi cheo che dobi kwa ti jamana infe mogo sabadu minga na bona minga dunda tigera mingu be gudo dola ochena walima mogo mi na te faso afaso refe bo ibita soro bi o tigi chama de be muruti setala de ta me yoro mi na bi mogo be afriki ka nyeta fe ki be ka horonya refe wallahi mali liberality torobi oiche bahar nyechen kamali libéré e hagila ko ka libéré ka go mawere bolo bingani kala bolo ko do non nyete olula nyete bingani kala wore la katime nazara nunga setala ibi cho unse ngoro ya iklobala wa ko bingani kala do nazara de iglaki blakana ongama donc angame nazara de mo ka boya me note ubeke mim lala femera bele ke ka bingani dabla ko ngobi ka dabla sigatola walima dese walima awnye fanga soro ka iba dabla sigatola donc ko yenye nini usaba
wode la nye ni fo ne ma fo nguve wande ga fo nguve abada woni kunve kodo anga nzigi anga malita chukulaje aya nye pma munu fo mese buka nye ode fo ngom mali bi ke premier puissance ya fo ne de ode fo ya fo yenu fo na ma ke premier puissance je ka na kera e on zigi rola do o koni o yedoy wala donc on mina se rola tega tichi mali nye ko sikatala ne de koti kele no defo Nanzara ubi gwe malila gwe ni tere wa dugo be jabi o bole ya ubi ge kabo Afrique sous région la yeni fona fo sikatala yeni fo ni fora dara mo sigi me ko ba ko ban Muhammadu ko ni sikatala net ka fefo bari net na ta nyini o net ka ta fo nyini ne rebe ya bom la le do ala defe wanda dabla ya net na dabla ye nyew ntena dabla e manne yo net a dabla e mali fama yo e sera ya imase ya ko tere twede sikatula e na le obene ka bara che mulu sikatala twe ni ne ko la do sisa ko rabi na do ko ina twe kana se ya ko seba mo nyini ala refe ni chen e ki take ye faso défend chogomina di camera ma fe tola ye faso défend ni kiri tola e faso défend ni yere ka video tola me bango Amadou bi semina e kana chonda fana la ya sikatala ni ala sona Nanzara bi wutro polia ne o defa sikatala mo ko agli da pmainga aye do video ko robela kala yenu fodere ya mewa Burkina chena na domia min gbera ka wuli nya fo akle sabana nye fen dirango malien mo be mali fe aya nyini dro aka ko nai ya fo amaketi ya o semeni kono o ka soro ka wula fe akera wallahi wala do ko min ngumese na ko shido na ekunu sikatenna o de kama nye pma info o temenna o sebe Centrafrique temenna ambe ye mfa masake do barkada tala Cheikh Amadou ay Cheikh Amadou wala nyimando kera dere ala ka here kai ami ala ka fanganya ami ala ka Nanzara usego amu ami kele mi laidu fofana jamana mi na bina bisi basa na cheka jugu ibo do Senegali do de sikatala wa kofe ani ne raka jamana bari me foto ne fangale boy sikatala ko wari ka usigi ndia abe bizibasa sikatala wala uka sebe kabla ko sebe ngo Amadou dia sikatala yani 2025 ni umanye vereta futne bina wuli acheka jugu de sikatala ne de afo wanetina ndafa sarakala ne ta afo kam nde sikatala wala ne be abi me ivare do nyene kam go wi ala ka here ku ya ami yani 2025 balaw bina wuli ya be che jugu ya de sikatala mais Senegali time fana be ke gelema fana ko sebe mo ko sebe o ka blai Cheikh Amadou de afo sikatala o kuma na ngo o kofe ngo Nanzara be na wuli unu deme ma o be tu firi irishika ya fota ko be daw ku be nyina maliko sikatala ya fota ya gili be pena akili vala akera ko ima bangoi nya fuye ngu me utese o be pema mina ame ko do nyedo ko ina de sikatala ne o de fuye ngo ne sampi saba ani ko ne o de ke golfu ina o kera sikatala dere o ne ne fana bi je do sikatala me neti je fe awo je do neti je fe ulbaldo na mi je do ko ye Vladimir Putin wele CPI la ko sebe o kote ku ya wele CPI nyemate Fatou Bensouda odo ka jira je la ne rabi je do me nde je fe Fatou Bensouda aka fanga bana pew CPI wuli kunye yindere CPI ma wuli Vladimir Putin ngode France ka allié ou no fe ko do munu bana France tam be ki sigoka mais men kali alala u fana be bi CPI ko indigen ko sikatala ban go Amadou dia fo wande ko inla ko sebe ha baharu ni chen Fatou Bensouda o aleti ma were ka kiri ku mine Putin nda ko fe sika kontola awo abina yi awo uyu nega ka ke ko ga utemino sikatala akuwe Afrique ko Mali Burkina Lagine ani usigara muna Niger bola usigara jamana ro ba fe ka CPI bla ondala
dɛsɛ kɛra rébellion kunna sigatala ko ine ni ye Poutine no fɛ ko tɛ no tɛ ali ni ye Amérique surafana kɛ bloy ka Fransi surafana kɛ des dishi blé blé ya me wa mi ma shule fi bi daji bɔ ka Fransi suraka ye ka ta Poutine no fɛ sebe la autant tɛ so dɛ o tɛ sɔn a kun tɛ ye yɛrɛ an yɛrɛ de ko don CP min fɔra nin ye an yɛrɛ de ka jamanaw ko don Poutine ko tɛ Baro wala an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigi nin kuma in kan Bani Mamadu y'a fɔ bi ala sɔnna ko n b'a f'u ye u arasuurelen don ala yɔrɔ bilahi CP t'i ɲɛ sɔrɔ ko in ma ayi siga t'a la dɛ u t'i ɲɛ sɔrɔ a ma lahi maa minnu tun kan ka wele CP la fɔlɔ n'an k'o tigi dɔw d'i ma Nicolas Sarkozy ale tun kan ka wele dɛrɛ ale ye CP ma wele ta fɔlɔ ye siga t'a la Barack Obama ale kan ka wele kosɛbɛ o ma ka kɛ o kan ka kɛ George Bush premier ani George Bush W Bush o b'a fɔ ten nɔ aya o do o b'a la Colin Powell Condoleezza Rice y'a mɛn a Tony Blair Angleterre mɛ ka ka CPI de ka maa wele taw fɔ n'u bɛ ko kalama siga t'a la n'u bɛ hakɛ dɔn alimami ba kɛmɛ y'a mɛn a diɲɛ kɔnɔ y'a mɛn u kɛra sababu ye k'olu fa siga t'a la alimamiw Iraki Mosul Naja Fallujah Baghdadi alimami ba kɛmɛ ani kɔ ani Afghanistan ani Pakistan u kɛra sababu ye k'olu fa Tony Blair tuma la n'o ye Angleterre min tun bɛ Angleterre premier ministre Tony Blair o de tun y'a ɲɛmaa ye siga t'a la Iraki ta Condoleezza Rice muso min yɛrɛ ma bange Colin Powell a bɛɛ ye finmanw de ye koyi siga t'a la olu de ye nkalon finman tigɛ minnu kan ka wele CP la George Bush ale b'o la Jacques Chirac y'i ban don Jacques Chirac ka premier ministre dɔ tun bɛ yen ko Dominique Villepin o y'i ban hali sini u ma sɔn siga t'a la donc an ka tiɲɛ de fɔ koyi n'u t'a la ko anw ti diɲɛ dɔn Bani Mamadu yɛrɛ bɛ min dɔn diɲɛ la n'u b'a dɔn u tɛ sigi tan u tɛ sigi tan siga t'o la dɛ anw de ti diɲɛ fɛ siga t'a la anw bɛ sigi k'u lajɛ u ka fɛn ninnu na minnu kan ka minɛ ka taa CPI la olu de fɔlen filɛ nin ye n'u ma ninnu minɛ u banna CPI la siga t'a la n'u ma ninnu minɛ CPI banna ka mɔgɔ minɛ taw la dɛ wulibali dɔ karamɔgɔ nin ye tiɲɛ i y'a faamu wa bin kɛra mɔgɔ minnu kan a dɔ de filɛ nin ye Jean Paul Bokassa tun bɛ Centrafrique o u ma yen ci k'a ta ka bɔ n'a ye ka nafolo bɛɛ labɔ ka taa so san so feerela a ma diɲɛ kɔnɔ miliyari la u ka jamana ka Faransi ka na ji tigɛ a ma wari nana ba ka kuran tigɛ k'a to nɛnɛ la ka so in feere ka tila ka na kɛ fadensago ye so yan Baro kabako do koyi o y'a sɔrɔ u ye jamanadenw muruti ka bila a la ko dugu jɛ o jɛ ko maa tulu bɔlen b'a bolo n'a m'o da buru kɔnɔ k'a don k'a ti lafiya tiɲɛ yɛrɛ la nin ye nkalon finman ye ni Faransi ye nkalon da i la i tɛ se mais a bɛ nkalon tigɛ ala b'a touché Mali ka ko siga t'a la siga t'o la o tuma i y'a faamu donc CPI ka ko ye Poutine ka ko la n'a t'u kɔnɔ ala k'a jigin u kɔnɔ u ka taa Poutine u ka taa nɔfɛ kosɛbɛ sanu ka ko in cɛya ta manadaire international CPI ta u ka a papier di Makɔrɔmɔ k'a ka taa di Poutine mɔ o kɔni siga kɔni t'a la ala kama u ka papier nɔ Makɔrɔ bolo sa k'a ka taa di Poutine mɔ siga t'a la a ka taa jigin Crimée dɔrɔn Kremlin a ka Poutine papier in d'a ma siga t'a la kuma ka ca dɛ walima min yɛrɛ bɛ yen bi n'o ye Américains ka cɛ ye ko jɔn yɛrɛ don Joe Biden ale yɛrɛ Joe Biden ka taa n'a ye Bani o kɔni o de ɲɔgɔn tɛ a k'a minɛ sa a ka taa di Poutine ma kosɛbɛ ni y'a sɔrɔ ko Américain ya nkalon ta a ka taa n'a ye mɔgɔ min tun kan ka taa CPI la Amérique o jɔn ye Américains ka cɛ min fɛ yen ko John McCain ale de ma hôpital falen banabaatɔw ni denw na Vietnam ale de ma migi kɛ k'a bombarder Allahu Akbar o ma Amérique tɛ yen o ma Amérique tɛ yen o ma CPI Amérique de ta ye karamɔgɔ John McCain o tilara ka na Canada don a ma kɛ yan o kɛra an m'an yɛrɛ kalamɔ dɛ siga t'a la o tuma na ne bɛ min dɔn ko ninnu na n'u yɛrɛw b'a dɔn hali u t'u sigi yan siga tɛ na n'u ye ko ninnu tracé Bani Amadu b'a dɔn de k'a ba tayi
mais neti diɲɛ de fɛ siga t'a la John McCain ye o de kɛ John Kerry olu bɔra John Kerry ninnu de siriti a bɛ min kabako munna ma wele CPI la mana ne de ko maliyɛnw ye m'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ anglais mɛn ala ne t'o mɛn mɔgɔ bɛ anglais mɛn nin fɔ anglais la tan dɛ i t'o baraji sɔrɔ ni min bɛ tubabukan cɛɲi mɛn a divise tubabukan na fɛn bɔ Amadu yɛrɛ kan mɛn ko nin ye ne ko ale de y'a bila tubabukan na ne bɛ irisikan mɛn a bila irisikan na i y'a mɛn wa mɔgɔ min kan ka taa CPI la o kɔfɛ o de ye Ukraine président ye ni Ukraine président ma taa CPI la CPI ka mɔgɔ minɛ ta fɔlɔ de ye o ye o kɔfɛ o ta responsable bɛɛ kan ka minɛ ka taa CPI la fɔlɔ in y'a fɔlɔ ye i y'a mɛn wa ani a tɔgɔ di Grèce ni Allemagne ninnu bɛɛ kan ka minɛ ka taa n'u ye CPI la olu de ye diɲɛ janfa ka mɔgɔw di saya ma CPI b'a ka baara dɔn siga t'a la o tuma ne bɛ min fɔ nin ne don k'u sigi a kan wa baara in tɛ diya u la ne ye ko in nɔgɔ ka ban hali n'u ye ne fa bi siga t'a la ko in banna a tɛ ɲɛ siga foyi t'a la o de tun bɛ n fɛ k'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamina Amadu Sidibe banu Amadu Sukonga ani malikiya tana mundugula farada sabu juma ile kunya bole ka kuna foliya di diema o kuna anga ni konya nunga jebe la halamina bi o kuna bola ka o kuna foliya di amma yin ala fe famya ko nyuma ala ko dama da fulay banwa TV to gola ne de kunya na le ka nyin gal ka wassalamu alaikum wa rahmatullah